nanga kunnafoniw ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bɛ bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo dɔ bi y'o tile 22 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo makɔnɔ ye bi y'o tile 12 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1445 san o de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔgɔnkaw fɛ wulikajɔ kɛbaaw marifatigi dɔw olu nana wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin IER sumasi lakurukoli yɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baarakɛyɔrɔba min bɛ ɲɔnɔ ka na marifaci baaraw ta tarata sufɛla fɛ ne ka dugujɛ kunungo la ka ɲɛsin ye ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o lakanabali ale hukumu kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaaw u ye wulikajɔ min kɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra tarata sufɛla fɛ ne ka dugujɛ kunungo araba la u bɔra k'o baara min k'o kɛ Buguni marabolo kɔnɔ na dogokaw fɛ kunungo lakanabaaw olu ye wulikajɔw kɛ ne ka baaraw sigi sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi sigafɔba min y'a sɔrɔ baaraw bɛ sen kan n'o yɛrɛ na mɛn bilen n'o baaraw bɛna bila sen kan an ka jamana kɔnɔ na o baaraw bɛna kɛ kɛcogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Waɲankara ale kɛrɛfɛ ko kunungo k'u ye wulikajɔ dɔw ta ni ka ɲɛsin maaw ma ko wulikajɔ senfɛ ko musolaka dɔ n'i tora la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Alassane Bɔlɔkɛlaw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'ala dan k'a fɔ tarata don marifatigiw ye wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ne o ɲɛsina dɔgɔfiri dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔgɔfiriba ye maa 2 ka marifa ci ni ka ɲɛsin olu ma n'o ye dɔgɔfiriba sifinnaka 2 ye o maa 2 kunnafoni na n'u jɔginnen kundo kelen kɔni k'o ni tora o janaja baaraw bala yɛlɛ bɔra ka kɛ kunungo sigidala maa caman ka fɔla dɔgɔfiri bi nin kɔni kɛlen don diɲɛ don o don marifa bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la fala fan fɛ ni ka ɲɛsin ma ni wulikajɔw ka dɔ fara u kan wa wulikajɔ in fanba tɛ dɔ ye dɛ lakanabaa minnu bɛ yen bi u ka wulikajɔw de kɛ ka se ka fala a fan dɔ in a wulikajɔ ta ni ka larawaliba de ta ka ɲɛsin ma n'o tɛ ko gɛlɛya kɔni k'a bɛ don kow la an bɛ dugawu kɛ basigi yarabi Ala ka sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra yen dogokaw fɛ yen n'o bɛ Buguni kɛrɛnkɛrɛnnen ale marabolo kofɔ bana min ye kɛra marifatigiw ye u ye doni min kɛ ka na ozo fɛrɛw n'i y'a sɔrɔ kungo la kanabɔ olu ka yɔrɔ in na ye dogokaw fɛ ka na marifaci baaraw ta ka ɲɛsin tarata sufɛla fɛ ne ka dugujɛ kunungo la o min kɛra kunungo Buguni kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ lakanabaa minnu bɛ yen olu ye wulikajɔw sigi sen kan ka se ka taa baaraw yɛrɛ ni ka taa jate boli kow kan ka tila ka wulikajɔw daminɛ nin waati ninnu kɔnɔna na kunnafoni na a yirala k'a fɔ ni Ala sɔnna ma fɛn min ye baaraba yɛrɛ ye ko kungo in kɔnɔna na wulikajɔw de kan ka sigi sen kan wa ni Ala sɔnna ma baaraw bɛ sen kan maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɔra ka nin waleya ninnu kɛ fu bɛ se ka siri u ka waleyaw danna cogo min na k'o baaraw bɛ bila sen kan an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi n'a lafiya a bɛ bɔ kɔrɔ ani tilebe basigi yarabi Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen jikankuru dɔ n'o ye pinasi dɔ ye a yirala k'a fɔ k'o bɔra Mopti n'a tun bɛ taa Gurumararu se ale yɔrɔw la a yirala k'a fɔ dugu min n'i y'a sɔrɔ n'a wele ko Ntɔyi k'o yɔrɔw la jikankuru in kɔnɔna na ko tajiw kunba kɔnɔ na a na ka tewuli tasuma k'o de kɔni kɛra sɔrɔ ni ka se ka tasumaba kɔni wula kɔnɔ na k'a wulikajɔw sen fɛ o tasuma mana sen fɛ ko maa 4 kɔni k'olu ɲɔgɔnna kasaralaw ni na a tila ka maa dɔ ni ka se k'olu jɔngi tuma min na ne nin kɛra wulikajɔw kɔni kɛra o yɔrɔnin bɛɛ la dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka na cogo jumɛn de la ka ɲɛsin maaw ma fɛn min ye kasara ye o kɛra kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ko sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na kasara caman bɛ yen tewuli tasuma walima kasara caman bɛ yen fɛn min bɛ yen n'a man ka jɔna k'o ye tasuma de ye nin ɲɔgɔnna wulikajɔ dɔw bɛ yen maa caman ka fɔ la nin baara min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔlen filɛ kɛ ko tasuma de don ko bala yɛlɛ kan k'i janto i yɛrɛ la tasuma jɔna t'ale la sango ani taji kɛrɛfɛ n'an tora k'o baaraw kɔni ka se ka hakili to la k'a dɔ bɛ dɔ la kasaraw ko fu bɛ sɔrɔ dan an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra yen ɲɔnɔnkaw fɛ yen nin waati laban ninnu na wulikajɔw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ yɛrɛ ka maraw ma min ye dugu 13 olu wulilen kɔfɛ dɔgɔfɔrɔnjɛjan tɛmɛnen in na ɲɔnɔ kɛrɛfɛ dugu min n'i y'a sɔrɔ kɔlɔdugu yɔrɔw ye walajugu kɛba ninnu bɛ k'u ni da yen yɔrɔw kan o kɔni kɛra so folu dugu yɛrɛ kɔni ka tila ka wuli o baara min kɛra an ka lakanabaaw olu tilala ka na wulikajɔ dɔw sigi sen kan ye n'o ye larawuliba dɔw ye ka don maraw kɔnɔna na kunnafoniw na ka kungo kɔni k'a minɛ o waati kɔnɔna na k'a kɛ bafa ni kilicɛ ni ka se k'o baaraw sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko k'o baaraw to sen na wulikajɔw tilala ka k'u fɛ tarata sufɛla fɛ tuguni u ni minɛn girimanw ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin ɲɔnɔ IER sumasi
o barakɛ yɔrɔ ba min bɛ sumasi a kalanyɔrɔ a ɲɔnɛ man ca farafina o yɔrɔ min bɛ o kuruba kɔnɔna na u nana ka n'u ɲɛsin ma ani kana sayili kɛrɛw fɛ kana marifaw ci ye maramafɛn girimanw a mankan fɛ ɲɔnɔ tarata don bɛɛ lajɛlen siranna a kɔni kɛra so ye ka se ka mobili caman de ni ka se olu kɔni jeni IR mobiliw u ka nin wulikajɔ ninnu sen fɛ kunnafoniw na ko maa kelen ɲɔgɔnɛ o ni tora an ka maa olu ka fanfɛla la nka wulikajɔw kɔni kɛra kunungo lakanabaw fɛ yɔrɔ ninnu ka nɔbɔli ta ni ka ɲɛ sama ko maa dɔw jɔngina minɛnw kɔni caman kɔni olu tiɲɛna sen fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma ɲɔnɔnka dɔw bɛ yen n'olu tɔgɔ ti fɔ ko in kɛra cogo jumɛn na dɔw b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn 23h45 an bɛ marifa la service dɔ bɛ yen ko IR a bɛ ci de kɛ u donna ni kɔfɛ da de u tun bɛ directeur de ɲini directeur yɛrɛ dun kun cɛ yɛrɛ directeur kun n'a ka mobili taara minɛ mobili fɛn dɔ bɛ kuru kɔnɔ service taw mɔgɔ wɛrɛw ta u y'a bɛɛ jeni basi kelen sara mais u yɛrɛ caman ba salen bɛ yen u ye IR mobili bɛɛ jeni fɛn bɛɛ bɛ yen hali mɔgɔ wɛrɛ minnu ka kalifa bɛ yen u y'a bɛɛ jeni ville centre yɛrɛ la u ma se ka don komi IR bɛ kɔfɛ dɔɔni don da la fana u ye dɔ kɛ yen nɔ attaque in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ɲɔnɔ kɔnɔ yan a y'an bɛɛ lajɛlen jatigɛ a y'an jatigɛ kosɛbɛ nka an ka cɛfini tabɔ olu ye u joniyɔrɔ fin dugu jɛ ka se sisan ma kɔni tiɲɛna basigi bɛ ɲɔnɔ kɔnɔ nin kɛra tarata sufɛla fɛ nɛgɛ kaɲɛ 27 sanga 45 bonyango kunkan fɔlɔ bɔra maaw kɔni kamana gwana fo kana dugu jɛ kunungo ɲɔnɔ maa caman bɛ yen olu yɛrɛ ka fɔla ɲɛ ko marifa in bɛ ci b'a fɔ k'a bɛ olu de ka du kɔnɔna la fo maaw bɛ yɛrɛyɛrɛ k'a sababu kɛ ko maramafɛn girimanba minnu cira ka ɲɛsin yɔrɔ in ma k'a maramafɛnw k'u ka ca kosɛbɛ kunnafoniw na wa k'a jama kun ta ye caya de dan ye nka u n'a tɛmɛlen kɔnɔ ko wulikajɔ sera ka kɛ u ka se k'u kɔtɔrɔma bɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi fura bɛ na ni basi in lafiya an ka jamana kɔnɔ se masaramani ala ka jamana in bila u sira kan n'an bɔra ye min ye Baɲankara marabolo y'a yirala k'a fɔ juma tɛmɛna k'u ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa dɔ bonɛ nin na o kɔfɛ kunungo fana n'o ye araba ye ka tila ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ musolaka dɔ i ka dɔn fu k'u ye marifa ci o la k'ale faga ka tila ka musolaka wɛrɛ ni k'o jɔngi yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma yen mara la kunnafoniya dɔ b'an bolo nɛgɛ ka baara in kɛra cogo min na ale b'a ɲɛfɔ n balimakɛ e yɛrɛ jɔnnen ka bɔ mini ne tɔgɔ Jugal Jigiba ka bɔ Baɲankara Jugal Jigiba ye kunnafoni sɔrɔ ko walejugu kɛbaaw k'u bɛ k'u sɔn Baɲankara marabolo kɔnɔ na ko juma dɔw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin andakanda k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ye ko kunungo fana n'o bɛnna arabu ma k'u tilala ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin dukombo marabolo ma ko fɔ a kɛra so ka muso dɔ ni to a la ko kɛra cogo di Bise Kulubali n b'aw lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ni kɛra juma tɛmɛlen terroriste bɔra cɛ dɔ de faga andakadaka dɔ don a kun bɛ bagangɛn la donc a ka misiw ani sagaw donc kɔnɔna la terroriste u nana directement ka na cɛkɔrɔba ni kori ka tiri ka faga bagan minnu kun b'a kun ka bɛɛ lajɛlen gɛn ka u taara n'a ye ka taa bolo tu kɔnɔ donc o tɛmɛlen toujours dans la commune de Dugambo kunu fana 17h waati an bɛ dugu wele ko Dugambo filɛ goudron da la ni bɔra Sefare yanni ka don Baɲankara i bɛ tɛmɛ Dugambo de fɔlɔ goudron de bɛ Dugambo ani Baɲankara cɛ a 5 km de Baɲankara u taara Dugambo nakɔ la donc o y'a sɔrɔ mɔgɔw kun bɛ nakɔsɔ la o ye musow kori donc o yɔrɔ bɛɛ ka muso kelen tiri ka faga bogoti kelen fana bali y'a sɔrɔ a fana bana u taara n'a ye Baɲankara dɔgɔtɔrɔso la o yɔrɔ bɛɛ dɔnna basa cɛdenw tolu bɛ ka élément Dugambo jeunes bɛɛ lajɛlen de wulila ka taa maa ninnu bunte k'u gɛn ka don tu kɔnɔ ala y'a kɛ an ka donso kɔni fo mun sɔrɔ nka muso kelen kɔni ale kɔni sara bogoti kelen fana a fana banana ni de kɛra kunu Dugambo dugu yɛrɛ kɔnɔ Dugambo commune ba ye fii dɔgɔn kɔni insécurité foyi ma bɔ a nɔkɔrɔ la Dugambo commune n'i y'a ta lajɛ dugu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka wuli dugu mun tɔ tora yɛrɛ a tɛmɛ dugu 3 dugu 4 kan diɲɛ don o don attaque dɔ bɛ Baɲankara mara la don o don fii dɔgɔn kɔni sécurité de insécurité de bɛ yen fii dɔgɔn an fɛ kɔni sécurité foyi tɛ yen Dugambo filɛ goudron da la à 5 km de Baɲankara vraiment sécurité foyi tɛ yen ni tun ye Jugal Jigiba ni tun ye ka ɲɛ an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi ala ka sabati n'an bɔra ye kɛnɛya baarakɛla minnu bɛ Gabriel Touré kɔnɔna na olu ka lafasali tɔn u bɔra kunungo ni ka fara ɲɔgɔn dɔ kɛ u tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'olu ye kɛlɛ kɛ ka fɔ ka ɲɛma kura min tun bɛ yen jamana ɲɛmaw kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'o bɔ yen kura min b'a kana sɔnna kana k'a dɔn degun min b'olu kan olu ka baara kɔnɔ u bolo ma jigin dɛ u y'a dabɔ maa ko tɛ olu bɛ hakɛw de nɔfɛ u bɛ se ka lasaba cogo jumɛn de la kumatigi ye Jimi Kante ale ye kuma min fɔ o filɛ an ye assemblée générale kɛ don min na an hakili la a dugusɛjɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko directeur wulila ka bɔ directeuriya la donc an ka sitting tun ni an y'a boloda ntɛnɛndon an y'a jateminɛ ni an nana fɔ sisan k'a fɔ ko an bɛ sitting kɛ an bɛ mun de fɔ an b'a fɔ directeur man ɲi an b'a fɔ directeur k'an ka wari sara an b'a fɔ directeur ye nkalon da an na an lamɛnbaw ni o ye gouvernement ye gouvernement bɛna mun de fɔ mais comme a man ɲi kama anw y'a wuli aw bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ a tɛ se an y'a wuli kama donc an y'a ɲini ka na ni assemblée kɛ o de kama ka diɲɛmɔgɔ kɛ an seere ye ka lasomini kɛ directeur kura min ni a bɛ sira la ka na a tulo bɛ an na nin wagati in na a k'a dɔn k'a fɔ ko Gabriel Touré ye du belebeleba dɔ ye an tɛ se mɔgɔ ta ma mɔgɔ kana se an ta ma n'i ye magara Gabriel Touré baarakɛla den kelen kunsigi den kelen na i magara Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ lajɛlen na o ye message ye min ni a bɛ ɲɛsin an ka directeur kura nata la kabini a ma se yan k'a bisimila ni o ye k'a jira la k'a fɔ ko
an pɛrɛlen don ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a ɲini no an fɛ cogo min na mais an bɛ fɛ baara in kɔnɔna na ani bonya min ka kan ani karama min ka kan o ka di an ma an bɛ lagosi caman sɔrɔ baara in na mais ala ye min dɔn o ye wasakɛ Gabriel Touré baarakɛla tɛ Gabriel Touré kɔnɔ min k'a fɔ ko tile kelen tile fila bɛ kɛ k'a fɔ ko musaka dɔ ma bɔ i kun ka waliden dɔ dɛmɛ n'a ye k'a sɔrɔ i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn o tɛ siga foyi t'o la mais o tɛ fɔ fɛn wɛrɛw de bɛ fɔ fɛn min fɔbaga ye jɔn ye o ye an yɛrɛ ka ɲɛma ye parce que o bɛ k'an ta k'an yira diɲɛ na bi k'a fɔ ko an ye zon bolola fɛn minɛbaga ye a ye nkalon de da an na an tɛ o ye an ye baara kɛ an y'an ka sara sɔrɔ donc ni assemblée générale ka kunnafonidilaw wele k'a fara kan a dabɔkun ye fɛn dama dama ye baarakɛlaw k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛn minnu ɲini an fɛ ni o ye sitting ye ni o ye plaintes ye a bɛɛ lajɛlen analyselen don mais ko wɛrɛw nana don a la ni o ye directeur ka wulili ye n'a tun bɛ an bolo siga la an ye fɛɛrɛw sɔrɔ ka kunnafoniw sɔrɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko directeur réellement a wulila en tout cas ale kɔni tɛ Gabriel Touré directeur an ka mobili min tun b'a bolo an y'a mɛn k'a nana o yɛrɛ jɔ ani ce ani baraji nin laseli min ni an bɛ k'a kɛ an bɛ fɛ baarakɛlaw k'a faamu k'a fɔ wari min ni olu tɛgɛra maaw kun k'a fɔ ko fête de grève k'a sɔrɔ a tigɛli man kan k'a fɔ directeur kura a ka na a ka a sara a nɔ la an da tɛ kuma caman na directeur filɛ ka décision min ta an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ an tɛ se k'a fɔ an ma a vérifier fɔlɔ mais k'a fɔ a n'a directeur tɔɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ a lahalaya kan a bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min ni a wari bɛ se ka tigɛ an kun effectivement an b'a lase an ka faamaw ma an ye maliyɛn de an ka sara wari de don an b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ kama pression tɛ bagabagali tɛ an b'a ɲini u fɛ ala kama u k'an ka sara wari to an ye. Ni tun ye Jime Kante ni tun ale ka ɲɛ mais ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye n'a ma ɲɛ bɛ baara la i ka hakɛ min ka se k'o latɔgɔtɔ ka wulikajɔw kɛ ka se k'u ka hakɛ ko ni ka se ka kɛlɛ kɛ o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni hakilila ninnu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ ɲɛta se an ka jamana ma ala ka yakubaya n'an bɔra ye avion kasara o tɔgɔla dɔw diɲɛsɛgɛnnaani kɔnɔna na février kalo tile 20 o baaraw bɔra ni ka se k'o laadaw tile anw ka jamana kɔnɔna na o kɛnɛ kan a cakɛda yɛrɛ n'o ye anaki o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ colonel Yaya Traoré baara in kun ye fɛn jumɛn de u ye sarakatibaw ni fɛnw k'a kɔnɔna na ale ye kuma min fɔ o filɛ minnu bɛ tora mɔgɔw kɔfɛ yan n'o y'u ka famille olu dɔw bɛ yan donc an ye wele bila olu ma olu n'an ka na an ka don in kɔɲɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ présentation dɔ bɛna kɛ min bɛ aviation yɛrɛ sécurité ko kumaw ni fɛnw fɔ min b'a to kasara ninnu an bɛ se ka mabɔ olu la min bɛ se k'an dɛmɛ kasara ninnu ka se ka dɔgɔya aviation kɔnɔna la civil kɔnɔna la kuranɛ kalan kɔfɛ saraka dɔ bɛ bɔ ka di avion kasara mɔgɔ ninnu ka denbayaw ma minnu b'u kɔ yan o bɛ kɛ ka olu ɲɛji cɛ bi don yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Yaya Traoré ni tun y'ale ka ɲɛ an o ɲɛma kɛnɛ in kan Air Mali o tun ye avion ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale ka baaraw n'u barika bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kasara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kabini san 1974 san maa dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tun b'o la kasara in senfɛ n'olu kisira o maa dɔ ye Segu Daɲɔgɔn ye baara in kɛra cogo min na ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne bɔra min na o kɛra waga sibiridon utukalo tɛ 11 sufɛ 22h45 en 74 an bɔra Emura de la Jeda an nara Khartoum ani Zajita an devait se poser à Niamey an bɛ se Niamey tuma min météo tun ma ɲi mauvais temps an munumuna k'an ka taa waga ka taa jigin o mauvais temps kelen tun bɛ waga sanko tun b'a la bon an munumuna finalement an jigintɔ waga de avion binna mɔgɔ 13 bɔra maliyɛn mɔgɔ 9 mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 9 sara. Ni tun ye Seko Daɲɔgɔn ni tun y'ale ka ɲɛ ale yɛrɛ bɔra o kasara senfɛ mais maa minnu bɛ n'olu ye kasara sɔrɔ avion na Air Mali baarakɛla kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ ala ma hinɛna Barusi la o denmuso Madame Tal Fatumata Si baara in kɛlen ni sanjɛ u masaw u kaburu taara yira u la jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min k'a la ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ala ni Air Mali mɔgɔw yɛrɛ ka dɛmɛ u y'an dɛmɛ u y'an ta ka taga n'an ye ka taa an faw kaburu yira an na donc an ye kaburu ye an kelen ka ye o yɛrɛ o y'an bɛɛ lafiya. Ni tun ye Barusi ale denmuso y'a fɔra cogo min na don in kɔni kɛra tasibila ye ani wulikajɔ caman avion kasara olu yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔ cogo min na ka se ka hakilila caman da k'u kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an kisi kasaraw ma. N'an bɔra ye comité min n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɛ segin n'olu ka baara tɛ dɔ de ka fɛɛrɛ balalen kɛ sigifɔ min bɛ yen n'o baaraw kan ka sigi segin ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a ko hakilila ta a baaraw bɛ kana tɛmɛ u bɛna tɛmɛ cogo jumɛn de la wulikajɔ jumɛn bɛ kɛ k'a kɔnɔna na u taara kunnafonidilaw tɔgɔ la studio kɔnɔna na ka taa ɲɛfɔliba kɛ maaw ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɔra ka kɛ u fɛ o baara min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ntɛnɛndon kɛnɛ ka ye professeur Jean Bosco Konare baara in kun ye fɛn jumɛn de ale ye min fɔ u filɛ. Bamananw b'a fɔ ko baw bɛ ɲɔgɔn na babu rɔ a ka fisa suruku bɛ golo la fara ye o kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ ko sigikafɔ dɔw kɛra Alger dɔw kɛra Wagadugu dɔw caman kɛra tiɲɛ don kuma dɔw la mɔgɔw kumana an place la an kumana ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nk'an ma kuma ɲɔgɔn ye sisan jamana sera hakɛ min na a cɛ ka ɲi
n'an b'a fɛ jamana ka kɛ jamana ye an k'an sigi an ka kuma ɲɔgɔn ɲɛ c'est-à-dire ɲɛ an ka kuma fɔ ɲɔgɔn ɲɛ an ka kuma tiɲɛ kan n'an kumana tiɲɛ kan a ka ca rɔ an bɛ fura sɔrɔ an ka bana na o de y'a to bamananw b'a fɔ fana ko ni ɲɔsura y'o kamakɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ko ɲɔ tɛ jɛ an y'an sigi kuma kunna ten o tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛ walasa an ka fura sɔrɔ bana na n'an sera k'o kɛ kuma bɛ ɲɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ an y'a bɛɛ fɔ n'a bɛɛ ma kɛ hali bi tɔ k'a jɛ don an ka wale kɛ ni wale kɛra jamana bɛ jɔ o kan mɔgɔ minnu tun bɛ yan nɔ a caman ye maamisɛ ye denmisɛnw don o kana kɛ an taara u lamɛn ka an ye lakilita ɲininaw ye an b'a lase u ma non olu minnu bɛ yen ka kunnafoni ɲini olu fana ye a maa dɔ ye o parce que jamana mana ci a ti ci olu kɔ a mana jɔ a ti jɔ olu kɔ n'a nafa bɔra a nafa ti dun u kɔ donc u k'u cɛsiri u ka ci lase jama ma olu kan bɛ se togodaw la u kan bɛ se dugunincinw ma u kan bɛ se dugubaw kɔnɔ olu ka ci lase k'a fɔ nin ye bɛɛ kungo ye bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri bɛɛ ka kuma tiɲɛ kan walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la. Ni tun ye professeur Jean Bosco ni tun y'ale kan ye kunnafonilaw tɔgɔra du kɔnɔna na kunnafoni min bɛ n'i y'a sɔrɔ o de kunnafoni ma k'a fɔ bɛɛ ka kɛ degeli karamɔgɔ ye bɛɛ ka kɛ ɲɛfɔli karamɔgɔ ye sango bɛ a kun ye fɛn min ye ɲɛta ka ɲɛsin jamana o bɛ se ka sabati kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ninnu ni k'u yakubaya n'an bɔra ye maliden minnu bɛ faransi bi an ka consulat kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ o ye jamana kɔkanna na an ka lasigidenso min bɛ yen ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ye ko gɛlɛyaba de bɛ bi bi na tiɲɛ yɛrɛ n'ala ka kan u bolo san u ka lakana kɛcogo ni u don ni u taa ni ka segiw wa ko mali ta ko kɔnɔwari lakanabaaw de b'a la k'o kɔlɔsi o kɔni kɛlen bɛ ka maa caman ni k'olu dusuma kasi min ka dɔgɔ maliden dɔ ye n'ale bɛ faransi Umaru Darame baara in bɛ cogo di ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. n bɛna dama kasi an ka ministre extérieur la n'o ye monsieur Musa Atayer ye ka dɛmɛ ɲini a fɛ maliyɛn minnu bɛ faransi bi a kɛra nationalité double nationalité bɛ minnu bolo a kɛra double nationalité tɛ minnu bolo o ka passeport renouvelation kun kan ka da kan kibaruya min bɛ sen na passeport tɛ se ka renouveler ni carte ɲinina tɛ maa min bolo bi bi in na o kɛra kɔlɔlɔba de ye ka da kan carte ɲinina problème bɛɛ b'a dɔn mali yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ m'a sɔrɔ kuma bɛ faransi ma maliyɛn min bɛ faransi kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 30 dɔrɔn de y'a sɔrɔ n'o ye carte ɲinina ye bɛɛ b'a kalama wagati tɛmɛnen in na a bɛ kalo damadɔ bɔ faransi ni mali visa tigɛlen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan ni fɛrɛ ma sɔrɔ ka mɔgɔw lawuli mali la ka na n'u ye faransi spécialement ka maliyɛn minnu bɛ sigilen faransi k'u ka passeport ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na yanni vacances ba tuma ka se n'o ye mois de juillet déjà bɛɛ b'a kalama maliyɛn minnu refulela mali la vraiment a kɛra tiɲɛni ye n'o ye nafolo tiɲɛni ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ ma jigi autorité la u y'a kɛ ka da kun mun kan hali ni maa m'a fɔ bɛɛ b'a dɔn jamana ka sécurité kama don vraiment ni monsieur le ministre Musa Atayer n'a y'an ka weleweleda mɛn n'a sera ka an dɛmɛ ka jɛkulu lawuli mali la spécialement ka na n'u ye faransi pour que maliyɛnw ka passeport ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o bɛ se t'u faso la nɔgɔya la ka da kan charge min bɛ consul kan a ka girin consul ma an ka consul min bɛ faransi vraiment la gauche tɛ ils sont très mal organisés ka jateminɛ kɛ hali sécurité min bɛ consul da la jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛ an ka consul garder maliyɛnw tɛ o bɛ tile k'an ka jamanadenw humilier u faso consul kɔnɔna la le 21 février u ye maliyɛn muso dɔ n'a den k'u bali ka don rendez-vous bolo consul kɔnɔna la ivoiriyɛnw don ko parce que ko denni y'a manqué respect la bamananw ye tali dɔ fɔ i ni sɔgɔma ni fa tɛ jugu sago tɛ kelen ye an nana ye intervention kɛ u ye musokɔrɔba bila ka don mais ivoiriyɛn mun ko a tɛ don o ye a tɔɲɔgɔnw ladɔnniya ko kana tigi d'a ma n bɛ mun fɔ mali autorité monsieur Atayer a ye gendarme maliyɛnw bila ka na mali consul la jamana si tɛ yen bi n'a finitigi tɛ a ka consul garder ni mali tɛ mafia dɔ don n tɛ n da don a fɛnw na n'a fɔra u bɛ kuma dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko parce que ko ni ye maliyɛn bila da la sécurité la donc arrangement bɛ yen nkalon don société de sécurité consul mɔgɔw dɔw de bɛ yen minnu bɛ u ka tigɛta sɔrɔ a la n'u ye jamana wɛrɛ mɔgɔw bila yen jamais de la vie ivoiriyɛn tɛ sɔn abada de ji ka maliyɛn bila a ka consul da la bɛɛ b'o kalama n tɛ don o fɛnw na mun bɛ mali ni Côte d'Ivoire cɛ mais a bɛ san 10 kɔ bɔ bi olu de bɛ jɔlen mali consul da la c'est pas du tout normal monsieur le ministre Musa Atayer an ma aw dɛmɛ
jamana joli sira kan tiɲɛ kan parce que ka da kan aw kelen tɛ se ka baara in bɛɛ kɛ Mali ka problème a ka dun yuruguyurugu taabolo fɛ vraiment minnu bɛ extérieur la minnu bɛ information d'an ma souvent u tɛ information vrai di aw ma n'i taara consul la u b'a f'i ye ko k'i ka taa internet la k'i ka rendez-vous ta i bɛ kalo yɛrɛ kɛ i tɛ se ka don internet kɔnɔna la téléphone o kɛrɛfɛ tɛ ka ɲini monsieur le ministre fɛ Musa Atayer fɛ n'a bɛ se vraiment ka malien minnu bɛ faransi ko soulager walasa u bɛ se ka taa bɔ u ka denbaya la walasa u bɛ se ka taa bɔ u fa n'u bakɔrɔw la walasa u ka jamana ɲɛnafin b'u la u bɛ se ka taa bɔ u ka jamana la vacances la vraiment a bɛ kɛ nisɔndiya ye maaw ma kosɛbɛ. Ni tun ye Omar Dramé ye maliden dɔw kɛrɛnkɛrɛnna bi gɛlɛya min bɛ faransi n'a sɔrɔ n'a b'a da tu la bi a ye misaliya ta kuna sini yɛrɛ de k'a fɔ ko musolaka dɔ k'a n'a den olu k'u bɛ don lakanabaa minnu bɛ yen k'olu ye korowari lakanabaaw de b'a la ka anw ka baaraw ni k'olu ɲɛnabɔ faransi jamana kɔnɔna na an tɛ yen ka nin baara in ni k'an tɛgɛ da kisɛ kan nka min kɔni bɛ yen n'o bɛ fɔ n'a sɔrɔ a b'o cogo kɔni na an zolilama taama fɔlɔ i kunkolo dilen jugu ma k'o di ni tulo fankelen tigɛra ka d'i ma o tɛ bala i la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kow ka ca ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka ko ɲini ji ɲɛma jɔlen na ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen février kalo tile 21 kanw tɔgɔla don o baaraw bɔra ni ka sɔrɔ o laadaw sigi an ka jamana kɔnɔ na min ko karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ tali kɛ Sulemani Jabate la baara min n'a bɛ sen ka a nafa ye mun ye an ka kanw bilali sen kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. An ka kan ninnu u bɛ bala fasoden bɛɛ lajɛlen bolo a kɛra kan 17 in fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bala a tigiw bolo kunnasigi kɛli ka i bolo don a kɔrɔ k'a fɔ ko olu de kɛra kunnasigikanw ye o ye belebele fara mɔgɔw kan u ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin kalan kɛli ma kan ninnu na fana ala barika la an minnu bɛ a laseliw la an b'o tɔgɔma seere ye kalanden kuraw la minnu bɛ na ka na u tɔgɔ sɛbɛn a kalanyɔrɔw la ani ka a sɛbɛnsunw ta n'o ye a alphabetw ye ka u karan ani ka sɔn a fɔli ma ladekɛnɛw kan o ye belebele fara o kan o la an bɛ kunnasigi fo a ka o baaraw la ala barika la ni fɛn o fɛn ni mɔgɔw sɔnna ka ɲɛsin a ma kalan dakun na ani k'a fɔ jama la k'a sɔrɔ u kuma jiginnen tɛ siga foyi t'a la o ye bonya belebele ye min dira a ma an bɛ kunnasigi fo o la fɔlɔ kan nafa ka yiriwa lase jamana ma o tɛ fɛn dogolen ye lɔnni bɛnnen don a kan k'a fɔ fasodenw balo bɛ bɔ u ka dugukolo la cogoya min na u ka lɔnniya fana o bɛ labalo ni u ka kanw de ye walasa mɔgɔw ka kodɔn sɔrɔ teliya bolo ma fo ka sɔrɔ u bɛ ka balo ni kan mun ye kodɔn bɛ ka di u ma o la n'u ye kodɔn jɛ o la ka ban u ka kodɔn bɛ kɛ fɛn senna sumaman ye ni kalan bɛ kɛ ni fasokan yɛrɛ ye ale de b'a to jamanaden 190 kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kalanbaa ye mɛ ni kalan tɛ kɛ ni fasokan ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 130 ubiyɛn 20 dɔɔni olu de ye maa karanbaga ye o parce que kalan bɛ ka kɛ ni kan mun ye jamanaden dɔn kan tɛ o min taara k'o kɛ ɲinan fo n ko kɛ tile 21 n'o ye fasokanw tɔgɔla don ɲɛnamayali ye a ka kan ka faamu bɛɛ fɛ n'an bɛ fɛ an ka lɔnniyaw ka sabati k'u lakana siga foyi t'a la an man ka kanw kalan k'u lakana ka tila ka janto kɛ u la k'u fɔ u fɔ yɔrɔw la ani k'u fɔ ko bɛɛ la o la lɔnniya ninnu bɛ sabati u bɛ to sen na ni kanw buruna ka ban an ka lɔnniyaw bɛ buru ni min ye kuma dakun ye a bɛnna ni hakiliw ye nin faamu n'an ka lɔnniyaw tunu ni lɔgɔ tɛ min na o bɛ ɲɛsin kan ma k'a kɛ kalanfɛn ye ka tila ka kalan kɛ a la fana. Ni tun ye Sulemani Jabate ni tun y'ale kan ye ka min fɔ ka fara kan kanw taara k'u don da la nka ka fɔ k'anw ka baarakɛkan kɔni nazarakan ye o ye dabalibanko ye dɛ wa o de bi fɔlɔ fana o kɔfɛ bamanankan ye ko ka kunbabaw fara ɲɔgɔn kan ka min fɔ ni k'i bɛ maa kɛlɛ walima maa ko a bɛ kɛ ne minɛ k'a fɔ k'a kɛ n kɛ jɔn ye n bɛ n yɛrɛ bɔ a bolo o ka kan kɔnɔ o tun kan ka kɛ kɛrɛfɛdɛn k'u fara kan an bɛ fɛn min fɔ hali bi u ka na ni hakilaw ye anw ka baarakɛkan a kana da ka fiyɛ k'o ye kan wɛrɛ ye min t'anw yɛrɛ ka faso kan dɔ ye yan e b'a fɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ e b'o fɔ kan min na o tɛ kɛ kan ye foyi maa wɛrɛ de ka kan ye i bɛ se ka mun fɔ ka dogo de la n'o t'o bala yɛlɛ kalama olu b'a kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ olu ka kan dɔn ka tɛmɛ kan u ka nin yɔrɔ in jateminɛ baara in kɔnɔna na o bɛ kɛ so ye ne ka se ka dɔ fara an ka kanw donni na da la ka dɔ fara kan n'an bɔra yen kuranko bilama kuma u cayalen tun bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ malidenw fɛ fan bala yɛlɛ fɛ minisiri bɛ kuranko kunna n'i y'a sɔrɔ o ye Kamara ye ale ye kuma min fɔ baaraw bɛ cogo jumɛn de la ani bi labɛn jumɛn de tɛmɛna ani kow bɛ cogo jumɛn de la a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Bi in na kuran de bɛ fɛn caman nɔgɔya mɔgɔ bolo fɔlɔ la ni karaliw bɛ kɛ mansiniw na i b'a meleke i b'a pédaliser ni kuran bɛ yen sisan o si t'a la donc il faut que kuran in de ka na pour que mɔgɔw se ka baara nɔgɔya u bolo u ka se k'u ka baaraw kɛ a dɔw daminɛna dɛ dɔw bɛ kan ka sen na hali bi pour que n'a bɛ se ka kɛ cogo min na nɔgɔya ka na jamanadenw ma
o baara bolo de caman dali EDM mɔgɔw ka juru ka ca la EDM dun tɛ yɔrɔ la Mali de don juru minnu b'a la a tila bɛɛ ye maliyɛn de ni tɛna fɔ pratiquement a bɛɛ ye maliyɛn de donc ni ne ka juru bɛ karisa la n'o m'o sara yalo ne fana se ka fɛn kɛ donc bɛɛ de bɛ tɔɲɔ a kɔnɔ donc fɔlɔ ye min ye fɔlɔ an ka essayer k'a lajɛ banques fanfɛla la ni banques bɛ se ka dɛmɛli kɛ cogo min na pour que o juru ninnu a kɛra banques yɛrɛ ta ye o a kɛra jamanaden wɛrɛw ta ye wa olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na pour que mɔgɔw ka se k'u ka baaraw daminɛ tuguni n'u y'u ka wariw sɔrɔ ou bien k'u ka baara yiriwa n'u sera k'u ka wariw sɔrɔ donc o de bɛ sen na EDM anw dɔrɔn tɛ se k'o kɛ fo ani banque mɔgɔw de fana k'an sigi k'o baara kɛ o baaraw daminɛna o bɛ sen na an y'a ɲini banque fɛ juru min bɛ yen olu ka a sigi a kan yanni ka fɔ k'a sara sisan a ka sara san 10 kan n'a kɛra san 10 ye o kɔni o sara ka di banque de fana de don comme ça olu fana bɛ se ka wari wɛrɛw sɔrɔ ka juru wɛrɛ don hali EDM ya ou bien k'a don jamanadenw fana na n'i ye hali ji sigi pour que ji ka taa se mɔgɔw ma courant de bɛ na ni o fana ye ka ji sama k'a lase mɔgɔw ma donc ni courant tɛ o yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya mɔgɔw fana ka ji sɔrɔ o de y'a kɛ kuma dɔ ni courant tigɛlen don ji bɛ tigɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ caman na courant tigɛra don dɔɔni bɛ se dɔrɔn ji fana bɛ tigɛ donc a fila bɛɛ de nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na donc ni i tɛ se k'a fɔ i bɛ kelen ta ka kelen to sisan minnu yɛrɛ bɛ a jiko baara la u bɛ kan k'a lajɛ n'u bɛ se hali ka courant ko in bɔ a la k'a kɛ tile min se ka courant nati pour que o courant o ka se ka ji lase mɔgɔw ma comme ça EDM courant tigɛra o a ma tigɛ o o moins tile in kɔni o y'an ta ye o tɛ san o bɛ se k'a kɛ o ji fana min bɛ sigi o bɛ taa se mɔgɔw ma ka sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la partenaire dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka n'an dɛmɛ ni tile pour que n b'a fɔ min ma petit métier tubabukan na olu ka se k'o courant sɔrɔ ka sɔrɔ a ma bɔ ni EDM ka courant ye o fana bɛ sen na o ye ko min ye o ka teri n y'a faamu n'o nana kɛ sisan o b'olu fana lafiya dɔɔni sini ma fɔ ne ko de hali sini i tɛ se k'a fɔ ko nin bɛ ban o tɛ se ka kɛ mɔgɔ man'u fɔ o kɔrɔ de k'i t'a dɔn min bɛ yen mɔgɔ si tɛ se k'i sigi bi in na k'a fɔ ni EDM problème ni jiko énergie ni jiko ko sini a bɛ ban o tɛ se ka kɛ hali n'a wari taara ka d'i ma bi i tɛ se k'a fɔ k'i b'a ban yɔrɔnin kelen parce que fɛn caman de bɛ yen k'a kɛ an kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye an b'a kan an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ an ka se k'a laban joona o labanni joona u filɛ sigilen tɛ a daw la u yɛrɛ bɛɛ tuma dɔw bɛ baara kɛ fo 22h 23h an kɔni b'a ɲini ala fɛ a bɛ se ka ban joona cogo min na o fana jate bɛ sen na 31 ni 1er janvier courant nana mais a ma kɛ o don a kɛra yanni o ka se i y'a faamu kabini kalo damina décembre kalo damina o jatew de bɛ bɔ parce que hali ni anw yɛrɛ bɛ an ka courant kɛ courant bɛ bɔ OMVS fɛ ka na o tɛ anw kelen ta ye hali n'a b'an ka jamana kan an kelen ta tɛ jamana 3 an ni Sénégal ani Mauritanie anw de b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ donc anw bɛ se ka min kɛ an y'a yir'u la u yɛrɛ y'i kanto u jɛnna n'a ye k'a ɲini u fɛ Mali ta dɔ ka fara o kan hali ni dɔ bɛ bulu ta la dɔ ka fara Mali ta kan parce que Mali mago b'a la u jɛnna n'o ye o de y'a kɛ 31 ani janvier ninnu na bɛɛ ye courant sɔrɔ hali o don match min kɛra mɔgɔw ye courant sɔrɔ donc n'o wagatiw sera o de bɛ jateminɛ o jateminɛ tɛ k'a fɔ bi ka nana ye dɛ jateminɛ bɛ kɛ de ni heure la k'a daminɛ ni heure la ka taa ni heure la il faut k'an ka nin sɔrɔ k'a daminɛ ni heure la ka taa bila ni heure la il faut k'an ka nin sɔrɔ a bɛ kɛ ten de dɔɔni dɔɔni olu fana bɛ jɛ u t'a kɔ k'a fara anw ta kan pour que an ka se k'a sɔrɔ an y'o de ɲini an b'a ɲini ala fɛ fana a k'an dɛmɛ o la pour que sunkalo kɔnɔna na sunkalo yɛrɛ dɔrɔn fana tɛ parce que hali ni sunkalo fana tɛmɛna funteni bɛ yen funteni ka bɛɛ b'a dɔn Mali funteni ye min ye donc hali ni sunkalo tɛmɛna o daminɛna kabini 31 ta in ma daminɛ o fana b'a danna pour que o wagati in kɔnɔ k'a daminɛ sunkalo parce que sunkalo a bɛ fɔlɔ ni sunkalo ye fo ka taa se samiya wɛrɛ ma pour que vraiment courant ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mɔgɔw kana degun sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ hali bi u ka muɲu ni muɲuna fɛn caman b'a u ka muɲu k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara la donc an b'a ɲini hali bi jamanadenw fɛ muɲu an b'o de ɲini u fɛ hali bi u ka muɲu a tɛna na mɛn tugun an tɛ se k'a fɔ kɔni bi na nin bɛ kɛ parce que fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔninfin yɛrɛ tɛ se k'i sigi dɔrɔn k'a fɔ sini bɛ nin kɛ ou bien sinikɛnɛ bɛ nin kɛ hali n'i yɛrɛ ta don o de y'a k'i b'a fɔ dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an dɛmɛ a ko bɛ se ka ban joona cogo min na o fana k'an dɛmɛ n'o ye ni tun ye kuranko ministre kɛrɛnkɛrɛnnenya Bintu Kamara ni tun y'ale ka ɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basi lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya kuranko min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bali yɛlɛ bɛ kulela n'a ye a nɔgɔya a bɛ ka kuma min fɔ kan yarabiya ala k'a sabati n'an bɔra ye kununko kunnafoni ko ɲɛmaaso minisiriso olu ye wulikajɔ kɛ n'i ka sɔrɔ n'i ka dɛmɛɲɔgɔn ta n'i ka jɔnjɔn ta ka ɲɛsin maa dɔw ma o senfɛ Kiledu ɲɛmaayaso olu ye ka dɔn k'a fɔ baara in ni ka se ka a sɔrɔ abla yan da n'ale
donjo in sɔrɔ a ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ni kɛra la a ka fisa ni wari a ka fisa ni sanu ye ka baara kɛ dibi la ka baara kɛ yɛrɛ faso ka dɔn ye foyi t'o bɔ donc bi an nisɔndiyalen don an wasalen don hali faso ma wari b'an d'a ma k'a dɔn dɔn an bɛ baara la wɔsi la k'a sɔrɔ an tɛ faso yɛrɛ ka baara la an bɛ kɛn yɛrɛ ka baara la k'a dɔn ye donc o ye o kɔrɔ di mɔgɔw ka baara kɛ n'i ye baara kɛ don dɔ i b'a tɔnɔ dun bi an b'an ka baara tɔnɔ dun an b'o sɔmɔ de kɔnɔ o de kan bɛɛ ka baara kɛ i ka baara kɛ tilennenya la i ka kɛ ladiriya i ka kɛ hɔrɔnya la i ka kɛ faso kosɔn kana kɛ maa kosɔn n'i mɛnna faso baara la n'i y'a kɛ i k'i ka baara kanu ni baara kanu bɛ la n'i y'i jija don dɔ i b'a tɔnɔ sɔrɔ bi an y'an ka baara tɔnɔ sɔrɔ ne ma sigilen dɔn n'a ye parce que ne tɛ baara kɛ faso fɛ ne bɛ baara kɛ kɛn yɛrɛ de la mais ka to kɛn yɛrɛ faso ɲɛ b'a la ka baara kɛ o kɔrɔ ye doni da ne kun bi a doni ye jumɛn ja ne tɛ baara kɛ ne kelen ja faso yɛrɛ tulo bɛ n na faso ɲɛ bɛ n na faso ye wele ka jɔnjɔn di ma o kɔrɔ di diyagoya de n bɛ finsigi de ɲini ka bila n kun ka dɔnni giriya parce que dɔnni giriya bi papier fitinin a ka fɛgɛ dɛ a ka girin. ni tun ye Ablaye Ndan ni tun y'ale kan ye a fɔra ka tanu ka barikada k'a bɛ baara min na nin ye karisa ye o t'a ka baara la nin tɛ karisa ye o t'a ka baara la a ka baara fanba bɛɛ lajɛlen min ye jamana kɔnɔ a bɛ kuma de jamanadenw ma k'u ɲininka de baara o baara bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsin baara in ma k'a ka baara ɲɛsinnen b'o de ma a yɛrɛ y'a ka disuya yɛrɛ k'a fɔ ale b'o baara kɛ wajibi don k'o sababu kɛ baarakɛyɔrɔ bɛ to yen maaw bɛ na ka taa de k'i ka baara kɛ baara sariya kan o de y'ale kɛ kɛta ye o de kama ne nin baara in kɛra ale yɛrɛ bɛ foli ta ni ka ɲɛ san waleya kɛ bɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka na hakilila ninnu k'u caya n'an bɔra ye société min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ fɛn olu la baarali ma n'i y'a sɔrɔ yiri tɛ yen olu tun bɛ CNT ɲɛkɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo o baara minnu bɛ yan n'i y'a sɔrɔ san tɛmɛnenw na sariya gafe 2 ka se k'olu baaraw yakubaya sango ɲɛta bɛ se ka lasabati cogo jumɛn de la yiri tɛ yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ cɛmɔgɔ Sulemani Sangare ale kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. rapport 2 ninnu bɛ kuma kasabi min sɔrɔla taa ni ka segin na ni société minière ani an ka service da minnu bɛ wari kunbɛn minnu y'a di ɲɔgɔn ma a bɛ kuma o kan a bɛ kuma bakuruba la wari min taara collectivitéw la a bɛ kuma bakuruba la entreprise ninnu bɛ fɛn min kɛ u yɛrɛ ni dingɔ la olu ye min di a bɛ kuma o kan ani an yɛrɛ ka sanubɔ bɛ kɛ hukumu kumaba minnu na a bɛ kuma o kan rapport ni a ka bon voluminen don a ka ca miliyari 100 a n'a kunkan a rapport 2 bɛɛ bɛ kuma o kan dɔ ka ca ni dɔ ye 2021 ka ca ni 2020 an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye cɛmɔgɔ Sulemani nɔ nin tun y'ale kan ye CNT kɔnɔna na jɛkulu bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ fɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen na o nafolo olu baara yakubali ma o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Asan nɔ Besiribe ale yɛrɛ kuma min fɔ jaabi in na kɛnɛ kan ye o filɛ. u y'an 2020 ta ka 2021 ta k'a lajɛ dugujukɔrɔ ressources la mun de kɛra tel que sanu ye mun de lase maliyɛnw ma est ce que a bɔcogo ɲana est ce que a taa yɔrɔ ɲana est ce que min kun kan ka sɔrɔ la o sɔrɔ la bon ni min ma sɔrɔ la mun de kan ka kɛ pour que ka se ka sɔrɔ améliorer information ba don baara ba don ka ɲɛsin anw ma rapport ni y'a jira k'a fɔ ko manquement caman tun bɛ yen nɔ nin baaraw ta sira fɛ loi kura y'o ta en charge donc rapport nana au contraire an édifié k'an réconforter k'a jira an na min sɔrɔla 2020 min sɔrɔla 2021 mun de b'a to 2023 2024 2025 fana ta bɛ se ka évoluer cogo min na. Asan nɔ Besiribe ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na ɲɛta min bɛ sen n'o y'a kunba ye ala ka tila ninnu ni k'u yakubaya n'an bɔra ye min ye kɔnɔwari jamana k'olu tun y'a jira k'a fɔ u ka masakɛ k'a ka fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o dɔw ye logow ka taa se a ka fɛn wɛrɛw ma k'olu tɛna bɔ ani cɛkɛw o min kɛra dɔw y'a jira k'a fɔ k'o bɛna gɛlɛya kɛ nka o n'a tabalele kɔnɔna na ka sanga n'i ka dɔn ka woninda maaw olu dɔw y'a jira k'a fɔ ko kow kɔni bila ma tiɲɛ la ka k'i ka dɔn k'a ma kɛ gɛlɛyaba ye mais Awa Kante ka taa se Maimuna Jara ma olu b'o ɲɛfɔ an k'u lamɛn. bon ne ka baara bɛnnen don avocat ni cɛkɛ ni logo de feere bon tile 2 a kun gɛlɛyara mais sisan kɔni caman bɔra pili la parce que hali logo yɛrɛ kun gɛlɛyara mais sisan a bɛɛ pili nana normal la dɔɔni avocat yɛrɛ fana a bɛɛ da jiginna sisan fɔlɔ la i tun bɛ se ka mun den kelen san 80 100 la sisan i b'o sɔrɔ 60 yɛrɛ la cɛkɛ bon ale ye furadaba ale ma jigin a ma yɛlɛ ale b'a da kɔrɔ la cɛkɛ ale siri ye 60 wɛrɛ ale sirilen bɛ na tantɔ de logo ale sara bɛ da 200 100 bon a den dɔ kun bɔra a den de la a sara prix ma changer dɛ mais a den hakɛya dɔ kun bɔra la mais sisan a seginna normal la. tun bɛ sɔrɔ 40 sisan an bɛ k'o ta 70 an kun bɛ jaba kumaba ta 40 bi an bɛ k'o ta 60 caman fara l'o kan tɔw kun bɛ ta 40 anw b'a feere 50 mais sisan an bɛ k'a ta 60 la jaba misɛnnin fɛnɛ o kun bɛ t'an bolo 50 mais sisan 60 o bɛ ka taa o la. Kusa woro ta da o kun ye 25 mais bi 78 75 ne ka ta an yɛrɛ b'a détail 50 n'a taara o kɔni bɛ 80 dɔw bɛ taa ni la dɔw b'a fɔ a gɛlɛyara anw t'a gɛlɛya n'i y'a sɔrɔ cogoya min na i b'a feere o cogoya de la
san don bɛ ka kɛ n'a bɔlen o de ka di anw ye se tɛ bɛɛ ye minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kulo kelen san n'a kɔni bila la 80 na nasɔngɔ tɛ min bɔ i tɛ se k'o don jaba la dɛ dɔ bɛ bɔ an ka santa la ala ka nɔgɔya don jamana kɔnɔ ala ka basigi don jamana kɔnɔ. ni tun ye woninda maa dɔw kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi gɛlɛya o min y'a kun ye ala ka gɛlɛya ni ka bɔ an ka jamana kan n'an bɔra ye komini kati kɔnɔna na jɛkulu bɛ yen n'a wele ko faso danbe olu ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ ni ka se kɛ ɲɛ lajɛli baara dɔw ni k'u sigi sen kan u ni dɔgɔtɔrɔ dɔw o baara min sigira sen kan min ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛw ka se k'olu lajɛ min y'a ko ɲɛmaa ye n'o ye Boubacar Doumbia ye baara in kun ye fɛn jumɛn ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Nin ye anw bila la hakili jagabɔ parce que ɲɛ lajɛli ma nɔgɔn anw fɛ yan sisan n'i ko k'i bɛ taa lajɛ i y'o t'a la baara dan bɛɛ don ni cogo tɛ mɔgɔ min bolo a ma nɔgɔn i ma o hakilina de y'a to an bɛ deli k'a kɛ kɔrɔlen nin y'anw siɲɛ 4 de an b'a kɛ an ye partenaire sɔrɔ nin je ko partenaire min b'an bolo o ye vision santé an n'olu de bɛ jɛ ka baara in kɛ o de bɛ médecin d'an ma mais parrain o ye PO ye Musa Kulubali PO o de y'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ fura dɔw b'an bolo ni o ka ordonnance n'o fura yera an bolo alhamdulilayi rabbil alamin a bɛ d'i ma dɔrɔmɛ 1 tɛ sara anw ka ɲini fɛn ye lakana basigi jogo don parce que ni lakana mana na cogo cogo n'aw jogo donnen tɛ tiɲɛli bɛ don a la ni jogo donna fo basigi kana ani développement anw ka hakilina ba yɛrɛ ye o tɛ an ye ɲɛfurakɛw kɛ ka ko caman kɛ denmisɛnnin dɔw yɛrɛ an y'olu bɔ sirakolon kan k'u bila sira ɲuman kan welekan min bɛ n bolo maliyɛn bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma surtout commune 4 bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma jamana in ka taa ɲɛ n'an bɛɛ y'an sigi ɲɛmɔgɔw dama se ka jamana taa ɲɛ dɛ jamana bɛ taa ɲɛ ni dugudenw ni ɲɛmɔgɔw de o welekan de bɛ n bolo bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri. ni tun ye association faso danbe ni tun ye o ɲɛmaa kan ye Boubacar Doumbia docteur minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ ka baara in sigi sen kan ka se ka ɲɛ lajɛli baaraw yɛrɛ sigi sen kan docteur Mamadu Ture baara in nafa ye mun ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ɲɛko bana bi na kɔlɔlɔba don parce que population degun bɛ mɔgɔw kan bi ɲɛko ta fanfɛla la parce que n'i y'a ye adamadenya i ko yeli de donc adamadenya yɛrɛ ye yeli ye fɔlɔ o de la ɲɛko bana mɔgɔ minnu bɛ nin ko sugu organiser consultation vision santé m'u fo fɔlɔ ka se population ma ka mɔgɔw wele ka na k'u ɲɛw lajɛ pour que u ka se k'a dɔn kɔlɔlɔ min b'u la mɔgɔ caman bɛ yen u ni bana bɛ ɲɔgɔn na ɲɛ ta fanfɛ n'an y'a ta misaliya la ɲɛ tension filɛ nin ale bɛ se ka k'i la san 20 i t'a dɔn a tɛ dimi a tɛ ɲɛ bilen a tɛ foyi mais a bɛ ka commencer ka ɲɛ fasajuru tigɛ kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni don min na ne fasajuru banna tigɛ la o ye ɲɛ datugunen i tɛ yeli kɛ bilen donc nin n'a ɲɔgɔnnaw la caman bɛ se ka u ka bana dɔn k'a fɔ ko ja ɲɛ tension nɔ bɛ ne la u b'u ka prise en charge daminɛ donc ani population caman fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka nouvelle technologie ninnu na yelen lumière ma fɛn ninnu n'o ye téléphone ni ordinateur ninnu ye o fɛnɛ bɛ jouer ɲɛ kan kosɛbɛ donc mɔgɔ caman bɛ yen ça trouve que i b'a sɔrɔ o lumière ninnu an b'a fɔ denmansaw yɛrɛ fɛnɛ ka égrama fɛn ninnu mabɔ denmisɛnninw na parce que à la longue a bɛ na ɲɛko problème de las'u ma n'i y'a ye sisan denmisɛnnin caman kɛlen don ɲɛnɛti donna ni fɛngɛw ye dɔwɛrɛ foyi tɛ ɲɛ bɛ forcer a bɛ mɛn écran na donc o de b'a to kɔlɔlɔ bɛ na se ɲɛ ma donc finalement f'u ka obligé ka verre de don pour que u ka se ka vision améliorer ɲɛko ta fanfɛla la an bɛ se k'a fɔ banabagatɔ tɛ yen mun bɛ se k'an kamana gan yɔrɔ jan na u ka yeli man bon donc o degun b'u kan olu bɛ to n'o degun kun ye u t'a dɔn k'a fɔ a degun bɛ se ka wuli cogo min na donc o détectera sisan ka u ka problème f'u ye k'a dɔn k'a fɔ pour que i ka lafiya yɔrɔ jan na yeli la e kan ka ɲɛnati don bon mɔgɔw fɛnɛ sɔrɔla k'a sɔrɔ ɲɛ tension nɔ bɛ minnu ɲɛ la olu fɛnɛ kun t'o kalama donc o ye degun belebele donc n'i t'a dɔn k'a fɔ ɲɛ tension b'i la a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman las'i ma a bɛ se ka na ni fiɲɛ yɛrɛ ye bon ni ɲɛ datuguna ɲɛ tension bolo fiɲɛ na o tɛ se ka dayɛlɛ ni mɔgɔ min sɔrɔla nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ ɲɛ tension n'a ɲɔgɔnnaw olu kan ka suivi de kɛ donc an b'olu bila ka taa hôpital la ka rendez-vous d'u ma u bɛ taa hôpital la ka taa u ka bilanw kɛ ka suivi continuer parce que n'ale traci yɛrɛ la k'a dɔn ka a seereya k'a fɔ ko ɲɛ tension de b'i la o traitement ye si baara de i si tɔ bɛɛ kɔnɔ i bɛ suivi de kɛ ka fura kɛ donc o la o prise en charge tɛ se ka kɛ yan directement n'an ye mɔgɔ minnu ye ko mun b'an dépasser an b'olu bila ka taa hôpital la an fana ka chefw bɛ yen donc olu bɛ examen complémentaire d'u ma pour que ka se ka u lafiya cogo min na. ni tun ye docteur Mamadu Ture kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala dabakun ye ɲɛta min Ala k'o sabati ɲɛ bana ka se ka furakɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye jɛkulu min n'o jɛkulu n'olu ka baara tɛ dɔ ye dɛ ka se ka jate caman bɛ yen kɛnɛyako b'a la min ye karaba ja kɛlɛli baaraw b'a la o kunnafonidilaw olu ye fara ɲɔgɔn kan k'u taara Lomé u ka taamaw kɔnɔna na ka taa kɛnɛw kan ka taa jɔnjɔnw ta u ye nani min kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kunnafonidilaw tɔgɔla du la a ko ɲɛma Fanta Jakite don baara in kɛra cogo min na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
san o san o ye laada ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛnɛya lajɛ ou bien an bɛ environnement problème dɔ lajɛ an bɛ partenaire ɲini an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ o kunna parce que a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya ni o bɛ jamanaw kɔnɔ ni kunnafonidilaw ye faamuyali sɔrɔ a la a ka ca ala fɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ma walasa mɔgɔw bɛ se k'u jogow yɛlɛma cogo min na an bɛ kɛnɛ in sigi o la salon an ye dɛmɛ sɔrɔ UNICEF yɔrɔ UNICEF mɔgɔw ka bureau ba min bɛ yen n'o bɛ farafinna tilebin yanfan a n'a cɛmancɛ yanfan ta n'o y'u ka bureau régional ye o ye dɛmɛ don an ma k'a fɔ ko farafin jamanaw kɔnɔ denmisɛnninw ka kɛnɛya denmisɛnninw ka vaccination ani denmisɛnninw ka baloko k'o ye gɛlɛyaba ye ka da kun caman kan aw yɛrɛ y'a ye an bɔra covid la an y'a ye ja ni changement climatique ye bɛɛ ka tiɲɛni minnu kɛ kɛlɛw ka ca jamanaw kɔnɔ ni o fɛn olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o b'a to denmisɛnninw ka kɛnɛya sɔrɔli a ma nɔgɔn an ye tile 3 hakili jagabɔ kɛ k'olu thème 3 kan lomekaw fɛ yen a donnin kama o y'a sɔrɔ REMAPSEN bɛ jamana 26 la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a dun laɲinina k'a fɔ ko n'i taga kalan kɛ ka kunnafoni sɔrɔ a ka kan n'i seginna so i ka somɔgɔ sama di parce que somɔgɔ sama fɔlɔ kɛra mun ye expert dɔw bɛ yen olu bɛ jamanaw lajɛ jamana jumɛn de bɛ yen ale yɛrɛ ka organisation kɛcogo la ni an ka laɲini min ye olu bɛ ka taa o sira fɛ jamana jumɛn de bɛ yen ni olu cɛsirilen bɛ kunnafoni di yɛrɛ kan kosɛbɛ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɔfɛ k'an ka baarakɛtaw lajɛ jɔnjɔn fɔlɔ an y'o sɔrɔ o ye somɔgɔ sama fɔlɔ ye filanan o ye mun ye anw ye min kalan tile 3 kɔnɔ lome jamana kan ka fara an ka jɔnjɔn kan a ka kan an ka na o tila an n'an kunnafoni di ɲɔgɔn tɔw cɛ minnu ni olu fana bɛ kunnafoni di kɛnɛya kan mais n'olu sen ma kɛnɛ sɔrɔ bi lajɛrɛ in kunba ale filɛ nin ye. Ni tun ye Fanta Jakite Kaɲe ye a ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ u ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ ni kɔmasegi minnu dira dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ka dɔ fara kɛtaw kan o y'a kunbaya an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye Sogolo ale kɛra Sergile n'o ye Suala ye Sualaka minnu bɛ yen n'u bɛ Suala yɛrɛ ka taa se Mali fan o fan kɔnɔna ni kɔkanna bɛɛ lajɛlen la olu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba bɛ yen i y'a sɔrɔ o ye jɛkulu dɔ ye n'u b'a fɔ ko Suala groupe olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ sifinna